ne ma sɔn min ma o ye an ɲɛ bɛ min na Bamako donda la Yirimajɔ ni Misabugu tiɲɛ don baara caman bala ka kɛ minnu bɛna taa ka segin nɔgɔya nka a baara fiɲɛ min ye o ye bɛɛ b'a dɔn ko jijɔyɔrɔ don bɛɛ b'a dɔn ko san tɛmɛnenw na ji ye tiɲɛni kɛ ayiwa baara minnu bala ka kɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ na ji gɛn ka kɛ mɔgɔw ka so ka nin yɔrɔ fɔlen ninnu na an dun ɲɛ tɛ foyi la fɔlɔ min bala ka kɛ walasa ka jiboli siraw labɔ walasa ji ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ ka taa ba la walasa an ye fɛn minnu ye san tɛmɛnenw na olu ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ayiwa kana se ma ka fisa wuli ka bɔ n kan ye an bɛ yɔrɔ min na sisan fo an ɲɛ ka ɲini yanni a ka kɛ kasara ye ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexis ma sɔn yɔrɔ min ma o ye tali kɛ n'an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka Musa Bangali fo a ka timinandiya la sisan anw bɛ don dɔnkibaru di sɛbɛnw kɔnɔna la gafe minnu bɔra bi tɛnɛ avril kalo tile 26 olu ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw bɛna lase aw ma Isa Kaba Sidibe fɛ. Bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye o la dɔnkibaru di sɛbɛn minnu bɔra bi ka ban kunnafoniw ta fan jumɛnw ye. n'a fɔ y'a fɔ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo la ntɛnɛndoyaw fɛ wajibi don kunnafoni gafe a bɔta ka ca kosɛbɛ o la an sera ka damadɔnin fara ɲɔgɔn kan an b'a daminɛ ni arc-en-ciel ye arc-en-ciel mɔgɔ olu kɛlen don ka sɔnni sigi minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ taa ni ka segin ma ministre des transports ko Makan Fili Dabo bɛ ka fɛn dɔnbaliya kɛ a ka minisiriso in na k'o bɛ ka kɛ sababu ye ka baaraw gɛlɛya kosɛbɛ o ye arc-en-ciel mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na min ye 22 septembre El Hadj Shahana Takiyo ale ka kunnafoni gafe don ale ye maa min bila a ka ɲɛfura fɔlɔ la bi o ye Babɛri Ganu ye Babɛri Ganu bi kanto k'a fɔ ko maa min ni o kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye k'a kan kɛ maa ye maa min ni dɔnniya ka bɔ a tigi fan fɛ kosɛbɛ un grand homme d'état ko wa k'ale dun filɛ nin ye k'ale ye RPM tɔnden ye k'ale kɔni pɛrɛlen don ka wele bɛɛ lajɛlen makɔnɔ wele min ni ale bɛ se ka a jɔyɔrɔ fa jamanajɔ la cogo min o ye Babɛri Ganu ka kuma ye 22 septembre ɲɛfura fɔlɔ la fɛn min ye info 7 ye olu kɛlen don ka Imam Mamudu Diko ani Mohamed Yusuf Bacili Arasbachi olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko teriya labana ɲɔgɔn coron na Imam Mamudu Diko ani Mohamed Yusuf Bacili Arasbachi ko teriya labana ɲɔgɔn lebu la o ye info 7 mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na le flambeau olu kɛlen don ka sɔnni sigi maa min kan o ye BDM maa ɲɛma ye BDM maa ɲɛma Brehima Aidara ko o kɛlen don ka waleya jugu dɔw kɛ cakɛda in na minnu ni nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye k'a ɲɔgɔnna kɛ une autre bévue du directeur général Brehima Aidara o ye le flambeau mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye Zénith Bale mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko n'o y'a sɔrɔ an bɛ Mali kura ko kuma min na ko ni o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ kiri ma kɛ a ɲɛ ma ko Mali kura tɛ se ka jɔ ni kiri ma tigɛ a ɲɛ ma u kɛlen don ka Umar Tatamli ani Zumana Sakɔ olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la o ye Zénith Bale mɔgɔw olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na fɛn min ye les échos ye les échos olu kɛlen don ka lɔgɔli karamɔgɔw olu ka lafasajɛkulu o ɲɛmaaba Usman Almudu o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la Usman Almudu ko ale jɔrɔlen don k'ale dalen t'a la k'a fɔ ko ɲinan san bɛ ban fiyewu k'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ bisi basa wɛrɛ ma don kalanko la o ye Usman Almudu ka kuma ye sɔgɔmada in na les échos o ɲɛfura fɔlɔ la k'ale sirannen don n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ don kalanko la ɲinan kɔ tuguni les challenger mɔgɔw olu kɛlen don ka minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ ji ni courant ani dugujukɔrɔ nafolo o koɲa ma Lamine Seydou ale kɛlen don k'o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko ale b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ sigidala mɔgɔw ka courantko la koyi o ye Lamine Seydou ka kuma ye k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ sigidala mɔgɔw ka courantko la o ye o ka kuma ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ko kuma tɔ bɛ kɔ min ye le pousse ye El Hadj Cɛmɔgɔ Tarawele ale kɛlen don ka M5 RFP mɔgɔw olu bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la sɔgɔmada in na ko Real mɔgɔw ko ni M5 RFP mɔgɔw ko k'u bɛ taa kalata la k'u bɛ se ka gagner wa o y'ale ka ɲininkali ye les M5 peut-il gagner les élections ko ni M5 RFP mɔgɔw n'u ye ko bɛɛ dabila k'o ɲɛsin kalata ma ko yalima u bɛ se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ wa o ye les pousse ale ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na Lob olu kɛlen don ka kunnafoni di min bɛ tali kɛ maa minnu ni olu ntanyana juillet kalo san 2020 ko Amnesty International kɛlen don ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u ka ko bɛɛ kɛ
walasa yelen ka da nin ko kan o ye lob mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na le focus olu kɛlen do k'u sɔnni sigi Mamadou Sensin Kulubali ko yalima ko ko Mamadou Sensin Kulubali ye ala minɛ ko ka gabakurun fili politiki bangun kan bɛɛ y'i da de o ye le focus olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na an b'a kuncɛ ni la sirène ye la sirène olu kɛlen do k'u sɔnni sigi ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲa ma ko ministre kɛlen do k'i sen don Mali sifinnakaw ka tɔn koɲɛw la o ɲɛmaya sigi ko la olu b'u kanto ko ministre i sen bɔ nin ko la monsieur le ministre quittez dans ça Fanta Tomota nin ye kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ ye minnu bɔra sɔgɔmada in na kelen yɛlɛma yɔrɔ caman an b'i fo ni don kibaru di sɛbɛn ninnu kɔnɔna kunnafoniyaw bɛ walawala nin tun ye a ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw ye ka don a kɔnɔna la ka kunnafoniyaw lase aw ma o bɛ kɛ 10h15 wagatiw la bi tɛnɛ Isuf Traore Isu Cravat ani Modibo Sanogo olu bɛ laseli kɛ nin b'a to anw ka don ma welele an bɛ o bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ fɛn min kɔni ye lakanabaliya ye Gawo marabolo kɔnɔna la ale tɔw bɛ ka walakata ka taa fɛ an ye jateminɛw kɛ k'a fɔ samedi su fɛ fɛn min kɔni ye sifinnaka dɔ ye ko o bɔnɛna a nin na walasa ka se ko kunnafoniya lase aw ma Isa Kaba Sidibe ale ye wele bila anw ka lasigiden ma ka bɔ Gawo Bakari Sidibe an k'u ka laseliw lamɛn. Bakari Sidibe i ni sɔgɔma. Awa ni ce ni sɔgɔma. Ye anw ka lasigiden Gawokaw fɛ yen nɔ a bɛ ɲini ka na wagatinin bɔ an bɛ Gawo lakanabaliya ko kuma la. An ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔkun min tɛmɛna Sonatam Jabala dɔw taara bin yen kan. Nga kari su ka sibiri su ka dugujɛ kari la fɛnɛ ni ko maa dɔ bɔnɛna nin na jɔn de don a ko kɛra cogo di? Ok, kaba an b'i faamu renouveau lamɛnbaaw bɛ fɔ nin waati in na. U bɛɛ y'i laminɛ. Komi i y'a fɔ cogo min Sonatam ta kɔfɛ ko kɛra Suro Gawo. N'o kɛra vers 19h30. IFM Gawo IFM fanfɛla la. Makɛra mun na o de tɔgɔ ko Isa Sadou. Isa Sadou ale ye jeune leader jeune combattant Gandezo mɔgɔ ye. O fɛn mun ye Forgo c'est à 25 km de Gawo. O dugu mɔgɔ dun. O mɔgɔ kɔni kɛra Suro u y'a kunbɛn ka bin a kan ka faga ka tila ka taa ni a ka moto ye tuguni quoi. Bon an ma se ka dɔn hali sisan u y'a fɔ ko mun ko nin kosɔn. O kɔni y'a fɔ o taara n'a ka moto ye. Bakari Sidibe i ni sɔgɔma. Awa ni ce ni sɔgɔma. Ye anw ka lasigiden Gawokaw fɛ yen nɔ a bɛ ɲini ka na wagatinin bɔ an bɛ Gawo lakanabaliya ko kuma la. Donc a kɔni kɛra Suro Gawo 19h30 waati de. Nka nin bɛ faamuya cogo di yalima règlement de compte walima zone de don minnu tun bɛ fɛ k'a ka moto de minɛ o fila dala kelen de don wa? Bon an b'a fɔ dɔrɔn ko bandiw de don Kaba. Parce que an tɛ se k'a faamuya ni mago bɛ mɔgɔw ka moto la. A bɛ se ka tigi bara ye ka moto minɛ ka taa. Mais ka mɔgɔ faga ka tila ka taa n'a a ka moto ye tuguni. Bon comme mɔgɔ don fana an tɛ se ka fɔ règlement de compte don parce que an ma taa piste kan an bɛ se ka o bɛ analyse kɛ cogoya min quoi. Parce que bɛɛ kɔni bɛ i ta fɔ pour le moment. I m'a faamuya. Mais mun kɔni ye réalité kɔni yɛrɛ ye. O de filɛ nin filɛ ka mun fɔ o kɔni y'a bɔnna nin na ka taa ni a ka moto kɔni ye quoi. Mais maintenant u y'a bɔnna nin na mun kosɔn an tɛ se ka fɔ nin kelen de don parce que hali u ka mɔgɔ yɛrɛ an bɛ se ka o kuma kɔni sɔrɔ o da. Ayiwa nka lakanabaliya in kabi ɲinan san in daminɛna a bɛ senna Gawo yen nɔ explication jumɛnw b'a la halisa an ka mɔgɔw hakili jigin a la e yɛrɛ bolo. Bon explication mun b'a la kaba Gawo komi an y'a fɔ fɛn min ye hors paille den ta hakili a bɔra. A bɔlen maa nasuguya bɛɛ de bɛ Gawo a ka gɛlɛn dugu mun pays minnu n'o mɔgɔ tɛ yan Gawo quoi. Filanan gouverneur général Musa Traoré nalen a disposition ta pour que patrie ka se ka kɛ. Bon o patrie fɛn min ye Gawo ka mɔgɔ dɔ ye o yɛrɛ ba patrie u y'a la gosi dɔɔnin quoi i m'a faamuya. A kɔni sera ka jija fo délai min dɔw kɛra. Bon tile fila in na fana a bɛ semaine dama dama bɔ fɛn min ye Gawo denw yɛrɛ u wulila k'u bɛna patrie daminɛ fɛn min ye mouvement mɔgɔ ye yɛrɛ ye quoi. Donc semaine tɛmɛnen u tun bɛ cadre de concertation yɛrɛ fɛ pour que u ka se ka bɛn
gawo la kanin be kay cogi parce que bingani ga cha gawo fen chambe ala ga te gawo bibi donc olu me dugude nu ma wili gawo sécurité abla ta mo buluda bon on est ñon fla pour que ko una fédération si pour que mouvement be ka se ga ñoyen au kono pour que o se ga patrie nke bon au ma sigi se ngo sobe mais bien avant patrie on d'autres ndamena mais a gele ba yoro mi kaba patrie ga ke mun yere la tiere la o mun yere de patrie ke lakana balia obeni gunkanga o kaufeno ambe aladili alakana lakana imali fantanan bela jelina bagari sidibe be fo akatimna jala ni bato awmedo décryptage kon nala isa kaba sidibe alega labon bela jele sabatila kaba ina fo bakuru baula anya fo yana tukamna ka fo so komadaina isa kaba alebeda aklina amerike kulukan kulumi sigira kan kala fili sharia o jatemneli kama ni obe comité d'orientation stratégique ko fo ola mamunu meni kulin konona na majumeni jumɛnw do u ka baaraw bɛ na kɛ fɛn jumɛnw ye isa kaba ale bɛ ɲɛfɔli kan ye kaba ye bisimila décryptage kɛ saha fanta tumota an bɛ foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbagaw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma a diyara bɛɛ lajɛlen ye kaba an hakilila jigi fɛn min ye comité d'orientation stratégique ye a maaw u ka baara bɛ na kɛ fɛn jumɛn ye bon i y'a fɔ cogo min kaba bɛ wagatini kungurunin bɔ an bɛ comité d'orientation stratégique in kuma la ka sababu kɛ premier ministre Mokhtar Wane ale de ye a babu bɔ ka bin kabi a ye a ka sɛbɛnba yira CNT mɔgɔw la wagati min a y'a yira k'a fɔ ko ŋaniya b'a kɔnɔ ka kulu dɔ sigi ka sababu kɛ an bɛ segin a kan tuguni CNT sigili min kɛra maa caman ɲuguna a baara la ka sababu kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ dɔw donna a kɔnɔ minnu tɛ mɔgɔ u kan ka jɔyɔrɔ minnu fɔ o t'olu représenter c'est-à-dire que force vive de la nation olu ma ɲɔgɔn sɔrɔ CNT kɔnɔ laɲini dun kun ye min ye jamanadenw bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ CNT kɔnɔ jamanadenw bɛɛ ka représentant o bɛ parti politique la o bɛ société civile la o bɛ syndicat la o bɛ kulu wɛrɛw la nka CNT baara ma se ka kɛ o cogoya la ka sɔrɔ kɛ kulu yɛrɛ y'u ka mɔgɔw bila ka taa soit kulu dɔw y'u ka mɔgɔw tɔgɔ bila ka taa hakɛ min kun kan ka d'u ma i n'a fɔ décret signera cogo min hakɛ ma d'u ma o cogoya la walima dɔw yɛrɛ bɛ foyi yɛrɛ ma di olu ma donc o kɛra nisɔngoya ye kulu fan fɛ kulu caman bɛ minnu kun tilen don k'u tigɛ k'u bin kɛrɛfɛ walasa olu kuluw bɛɛ lajɛlen ka se ka impliquer ka sɔrɔ ka an bɛna don baara min na kalata baaraw ani révision constitutionnelle baaraw de don ni jamanaden bɛɛ ma don a kɔda fɛ a baara bɛ gɛlɛya o de la ni jɛkulu in sigira premier ministre fɛ jɛkulu min ni u fana hakilina bɛ ta i n'a fɔ CNT hakilina bɛ ta cogo min kulu in kɔnɔ politiki tɔn ye maa 20 bila ka taa mouvement signataire n'o ye kulu marifatigiw ye olu ye maa 6 bila ka taa syndicats ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni société civile olu ye maa 24 bila ka taa muso 10 bɛ kulu in cɛla Fanta Tumota donc nin cogoya kɔni na n bɛna kɛ sababu ye ninnu fana hakilina bɛ ta i n'a fɔ CNT hakilina bɛ ta cogo min o ni CNT ka baara tɛ kelen ye. D'accord, o ni CNT ka baara tɛ kelen ye kaba ninnu ka baara bɛ na bɛn kalafili sariya ko y'o jateminɛli ma ni premier ministre ye baara minnu a bɛ u consulter an ye nin date ta a bɛ ɲɛ wa an bɛ fɛ i n'a fɔ hali ni constitution sɛbɛnfura bɔra a bɛ di olu de ma o kɔ a jateminɛ nin ka ɲi wa nin bɛ se ka don a kɔnɔ olu bɛ consulter o la i n'a fɔ mais kaba o yɔrɔ la est ce que ni comité mɔgɔw ni kulu wɛrɛw tɛna na yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan o jɔrɔ bɛ yen nɔ ka sababu kɛ u ka baara ni CNT ka baara ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka fara CNT ka baara kan u ni hali ministre so kɛlen don ka jɛkulu dɔ fana bila sen kan u ka baara n'u ka baara ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ cakɛda wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen u ka baara ni minnu ka baara ka surun an bɛ se ka teliya la maa minnu garijɛgɛ donna a la k'o lisi di ni temps b'an permettre a fɔlɔfɔlɔ yɔrɔ a ɲɛmaaba ye Mohamed Alfuseni Ture ye o kɛra a ɲɛmaaba ye o kun dɔnnen don ka ban ka fara ale kan Boubacar Diallo ale ye groupement des partis politiques non alignés ale olu ka ciden ye Boubacar Doumbia o bɛ bɔ parti pour la restauration des valeurs PRVM ale o maa ye Ya Aïdara Alliance pour le Mali APM Maliko ale o maa ye Bakari Daw Parti pour le développement économique et la solidarité PDS ale o maa ye Alfuseni Aba o ye Kodem maa ye Mauloud Ben Katra Parti malien pour la démocratie sociale ale o maa ye Younous Amey Diko Rassemblement pour le développement et la solidarité
RDS ale o maye o manyama ere ale Mohamed Ag Ikratan oye Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance Sadi o mado Bakari Amadou Diko oye yelama les changements o maye Modi Fili Sissoko oye parti de la solidarité et du progrès PSP au maye Bedi Magiraga oye parti pour la renaissance nationale Parena oluka Chidenye oye Cheblendra Mekaton Kafara Okan Fanta Tomota Oui. Bakari Diallo Alliance démocratique pour la paix ADP Maliba Mamadou Dramé oye coalition des forces patriotiques COPAP oye Omaye Nou Sidibé parti de l'indépendance et de la démocratie oye Omaye Assetou Sangare Robin Cho parti pour le renouveau et le développement allez Omaye a donné le Kosobe Albonkana Boubé Maïga oye Asma Maye Magan Moussa Sissoko oye Adema PSG Maye allez finir donner le Kosobe Ibrahim Silla Union pour la République et la démocratie IRD oye Omaye Tchema Iber Kouloubali Union pour la République et le progrès ARP Madame Diallo Fadimata Bintou Touré oye Parti écologique du Mali allez Omaye Nou Togo Centrale démocratique des travailleurs du Mali Nou Togo politique mokote niye et la façade Djekulu tondo Nou Togo de o fili bara la kaso ga moko chama ya fle ka fako Nou Togo kelendo allez Nou Togo te Zumananchi Doumbia Rassemblement pour le Mali RPM Zumananchi député Kora afin donner de Kosovo Moribo Kelly Rassemblement pour le développement du Mali RPDM Cheikh Morobo Jaraka Tondendo El Hadj Baba Aydara Union malienne des rassemblements démocratiques africains RDA oye Château Tchei Bamoussa Touré coordination des chefs de quartier Alefene Madone Mbaye de Bamako Alefene Yoye Amadou Debe Diabaté réseau des communicateurs traditionnels Recotrad Oluga Chideye oye Mamadou Seydou Traoré Di Babou oye Conseil national de la société civile au Maye Badra Alou Sako Forum des organisations de la société civile au Maye Sayon Doumbia Conférence malienne des travailleurs du Mali Confédération malienne des travailleurs au Maye CMT Kalilou Sofara au Conseil des Maliens de l'extérieur au Maye Chérif Mohamed Aydra Conseil supérieur de la diaspora au Nyamaba ale Madone Mbado Oumar Bokar oye association Irganda au Maye Tchekura Di Daniel Kouloubali conférence épiscopale au Maye ale oye chrétien dîner ma oluka Chiden Krengrene Oui Almoudou Aydara au Fenaye conférence des travailleurs CSTM au Maye Ligne Dambele Oulematousso coordination des associations et ONG féminines Oulematou Amba félicitations Issa Bengali Union nationale des travailleurs du Mali INTM Madame Maïga Madame Maïga Adam Diko synergie des organisations de la société civile Adam Diko Kelendo Amba félicitations Atay Ag Betay oye coordination des mouvements de l'Azawad Sema Raïs Ag Mossa Ofenaye coordination des mouvements de l'Azawad Maye Moulay Ahmed Ould Moulay oye plateforme au Maye Abala Ag Amzata oye plateforme des mouvements du 14 juin au Maye Maman Alassane Maïga coordination des mouvements de l'inclusivité au Maye Abdourahman Oumarou Touré coordination des mouvements de l'inclusivité au Maye Joséphine Keita association des femmes catholiques du Mali Madame Traoré Korotoumou Goussei Union nationale des femmes musulmanes du Mali au Maye Madame Diallo Deja Kantra plateforme des femmes leaders du Mali Madame Traoré Nana Sissoko groupe pivot droit et citoyenneté des femmes Madame Gako Salamata Fofana comité de plaidoyer et de suivi des réformes au Maye Madame Alwata Achata Sahi réseau des femmes africaines ministres et parlementaires Kakunche Ousmane Dew
o ye kunnafondila ye Midi Info ɲɛmaaba dɔ ale bɛ taa maison de la presse o représenté Fanta Tumota ni de ye maa 50 ye maa 50 minnu n'u bɛ comité d'orientation et de d'orientation stratégique ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a tɔgɔ da sa ko COS. D'accord. Fem kɔni comité d'orientation stratégique ye o kunkan ko kunnafoniyaw kun bɛ tali kɛ na maa 50 min donna kulin kɔnɔna la walasa ka se ka kalafili sariyaw ko o jateminɛ Isa Kaba Sidibe ale bɔra ka o kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen di an ma kaba wagati sera an bɛ foli di dɔrɔn lamɛnbagaw ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma n tanti bɛ Gabon tani Jɛnɛba an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Gabonkaw bɛɛ fɔ a tɔgɔ la. An bɛ taa baraza fɛn min Samba Modi Kaloga a n'a ka denbaya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Monsieur Keita Jawoyi an bɛ a fɛnɛ fo ni wagati in na fɛn min ye sɔgɔmaden na Nouveau Matin an b'a datugu yan yɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 9 sɔɔni dɔrɔn Adel Samake ale bɛ na dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni Ala ma basi foyi kana sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Nouveau Matin wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka tile yɛrɛ